Abariga ale ni rinsi kamili jina tigen tore de bindi bonila na so lo ko damile ko mi balula dun kono ya bi ne ka demseni ne ka de soso lunke ali ni ko ni jiye ta ka sira ka wula ko teso o de ya to ni sai dimi do punara madina ni alate botoko fostala ni damile tulia ali kada ne buramuso ni mbe ko kansine ya kele muna dugono ya karata tata kutabla sabula bado ka fo ku che farti dugono ya suno wallahi utake ni leta do ini musomi auten chekele ku chew jamiye kele nga ina che to ti a che to ni e che to ti kele foi auten na desu ya ken wonu no fe me unata wuta no kazi na mso modo ko kunyete da nyonga folo res na ere majani sisa kazi na mso ya folo sina ya kunga dugu akunga fari na kun bilente ba fo san kazi na mso ya mo ni ko ramso be wonu nyonga obilla mu nyonga ka jiye fembe ke nyonga meni ala nanaga nay ka furu do se e koramso be se ka ta furu fo jamana ja e be furu ya no ni téléphone ni appel bureau ta fe da nyu yere e meni ala ni mu nyu si nyu kle bobo nyebe da nyunga dugu jowo jabi nyebe da nyunga le bolo ala o de chima ko ki balima yo ne ni mu wulu la nyunga je wallahi woti balima ini mu bina je ka sigi kere ni ala bena ke ni furu saire mabwala ko fu au flala ni sayate ko be nyunga ko nyebe da nyunga muno te nyunga mine ne ko nukuruti ne te ala dilala kele kafo ko bembaliya ni juguya mu temena ne ka du kono ya no ne denga muso ni nyonje ku ka sigi anyona werega wallahi ne ti ala dilala ngani be an de masawre no na fora do ko furu kuma na bodro amba ke palan ka de muso ta dro ka ta fila chelala ke la fiara ke tata la bli ibi ka ta bla mu kan ibu ko nude tono furu ne irala furu kuma foi karsani terapi ke tantori iche ba oyibo neri iche fa oyi fari kuma fe wa iche re ibal makeri musonia bi iche ble ibal makeri kam nengono wallahi na jiyan ko kila bi kuna ki koroke akila ti toro ngasi sa nukolu nutantan shibolo uri be kan senye on me ala de deli ko munu temena ne ga duko ne ala kana na nyona wore ke blengoy kibaru bine file ni yoromna ni bi ala de deli nta fara wali taga mamu ko tabon tala ala ka kilina nyumandi de masabema ala ka kilina nyumandi de bela jele fenema no kera akacha ala fe anga sigube songon ko ya de Ça va? Oui, ça va. Bache ti la kon. Bache fete na. Na kila ne de mi. Ah, on est de la du matin il donc. Ne genre ko regade. Jean ko regade. Bache te. Bache fete no. Jean du. Bache foi ta la. Na te ki ma bache nek me fera nyingal do de kila. Atiga ma bache fete. Bache foi te do ala ko. Ai bache fete gala. OK. E ma fera do. Aw yesi adune. An jarawri bamana. La o kofe.
e bɛ fɛn jumɛn de kɛ dans la vie? Bon, n bɛ kalan kɔni na nka kalan ma se ka taa ɲɛfɛ n dana 9e ma o kɔfɛ n bɛ salon dɔ la n bɛ ka n débrouiller ka dɔw kɛ n yɛrɛ pour que don n'a nataw la n ka se ka n parents n ka se k'u dɛmɛ ko dɔw la ani n balimaw. N'a ma ɲɛ i yɛrɛ ko i ye défaut kɛ ka ban nka i ye défaut sɔrɔ kɔni. Awɔ n y'o sɔrɔ. Mais e ma se k'i timinadiya k'o tɔ laban. A bɛ kɛ cogo di charge ka ca. Ok nka o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka tuguni balimama 2 tun bɛ yen kɔrɔkɛmaw de don kɔrɔ ni dɔgɔ muso bɛ kɔrɔkɛ bolo nka ni balimama 2 ninnu u nana bila ɲɔgɔn na fɔɲɔgɔn kɔ nana don u ni ɲɔgɔn cɛ jusqu'à ce que fangalataga donna u ni ɲɔgɔn cɛ nka misaliya la sisan ni e kɛra kɔrɔkɛ muso ye e bɛ se ka jumɛn de fɔ kɔrɔkɛ ye yaasa u ka balimaya kana tiɲɛ yaasa ko in dala bɛ se ka sa cogoya jumɛn? Bon ni kɔni y'a dan ne ma ne kɔni bolo dɛ Ala yɛrɛ kumana balimaya kan cogoya min na balimaya bɔra larusi de la n'i ye 1 tigɛ a la 10 bɛ tigɛ i la n'i ye 10 tigɛ a la ba 1 bɛ tigɛ i la ni kɔrɔ ma min dɔn dɔgɔ k'o dɔn ni dɔgɔ ma min dɔn kɔrɔ k'o dɔn ne b'o de fɔ a ɲɛna ka hakili sigi balimaya ma nɔgɔ ne kɔni bɛ se ka n seko ka min fɔ a ye o ye o de nafa foyi tɛ kɛlɛ la futinɛ ma ɲi ne b'a da faga n'o ye. O fana ye tiɲɛ i ma foyi fɔ n tiɲɛ tɛ nka i b'a dɔn muso dɔ fana tun bɛ yen. Naam. Assalamualaikum. Si dara. Naam. Omogo. Basi la kɔni. Si la ka tile yɛrɛ di. Ala ka laban ɲuman di. Ala ka kisi gɛrɛ yɛrɛ ma. Ala k'aw ta fanga di. Si. Ala ka dugawu minɛ. Amina yarabi. Amina. Ala ka ɲinɛ ka bɔ. Amin amin. Ala ka yafa k'u ma. Amina. Ala ka dugawu minɛ. I b'a fɔli min dɔ ma. E bɛ ka taa min da? Man kan ka taa baarayɔrɔ la. I muso kura in dun a ka ko bɛ cogo di? A bɛ yen nɔ ma baasi foyi t'a la. Ala i jɔlen tɛ k'i ɲɛ kaba kaba i b'a fɔ ko zon tilala a minɛbagaw la ko a bɛ ko baasi t'a la ha? Ala i tɛ k'i jɔ sa tuguni ka tila k'i nɛn faga n'a kuma ye a bɛ yen baasi foyi t'a la i b'a fɔ ko mɔgɔ min ni nɛn ma wolo nka i k'i sigi k'i bolo 2 da i sen i ka nin fɛnɛ n'a ye i cɛɲɔgɔn ma dɔ in minɛ ka taa n'a yan u bɛ tila ka nin fɛnɛ kelen minɛ ka taa n'a ye sigilen ɲɛ wagalen ɲɛna ni Ala ni kira sɔnna a ma. Ma cɛ foyi ma ne muso minɛ nin na wa cɛ tɛ se ka ne muso minɛ nin na. E bɛ k'i ɲɛ jɔ ne de ɲɛla k'o kuma fɔ ne ɲɛna i m'a fɔ ko mɔgɔ tɛ kuma n'i ma mɔgɔ dalatigɛ i m'a fɔ ko adamaden soso de ka di ya a ma k'an bɛɛ ɲɛ wagalen ɲɛna tile ka gere fɛ yan han. Ma n'Ala ka jɛ n ta tɛ k'o ta ɲɔgɔn. Ala kibaru. Fatimu y'a ta kɛ Fatimu taara i bɛ dugawu de kɛ Ala ka ɲa ka d'a ma nka ne ye nin kuma fɔ tan n tɔ yɛrɛ b'a dɔn kɔni o tɛ ko sɛbɛn. A bɛɛ b'i bolo a ɲana o a ma ɲa o ne ta ye ka kangari de da ye n'i b'i mago don i muso la i mago don a la n'i b'i cɛsiri i muso ka ko la i cɛsiri n'i b'i cɛsiri dɔ in taara cogo min fɛnɛ bɛ taa ten ne da ye dɔrɔn k'o de f'i ɲɛna i y'a mɛn kɛ taa i bɛ se ka t'i ka ci la. Ala ye lajarabi dɔw bi a kan a taara cɛlasigi mun na a gɛlɛyala a bolo kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔw ma k'a fɛ donc u banna ka dumuniw na maa si tɛ sɔn ka mɔgɔya sama u n'a ni ɲɔgɔn cɛ jusqu'à ce que a yɛrɛ t'a dɔn a bɛ mun kɛ an ka misaliya ta ni e kɛra muso in terimuso ye e bɛ se ka jumɛn de fɔ a ye ni kɔni tun y'a dan ne ma ne ka k'a terikɛ ye ne b'a fɔ a k'a ta de sara sigiɲɔgɔnya y'o de ye ou bien fɛn y'o de ye u ka fɔ la ko ni fali y'i tan n'i y'a tan ko aw bɛɛ kɛra kelen ye nka kuma dɔ la ni fali y'i tan n'i m'i ta sara la a tɛ nɔgɔya a tɛ diya dɛ walayi ni ne don ne b'a fɔ a k'a n'u y'a k'a la k'a k'u la. N'i y'a dan ne ma kɛ est-ce que o y'a solution ya? Cogo di tantɔ? Ne kɔni y'a dan ne ma ne kɔni bɛ se ka min fɔ a ɲɛna komi ne ba yɛrɛ b'a fɔ ne ɲɛna kuma bɛɛ adamaden ko mana gɛlɛya cogo o cogo i muɲu k'i sabali muɲu ani sabali n'o ma min d'i ma
foyi tɛ se k'o dilan dɛ ne kɔni bɛ se ka conseil min di ne b'a fɔ a ka muɲu ka sabali furu de don donc n'a y'a muɲu ka sabali don dɔ nin bɛɛ bɛ ban u bɛ tila k'a faamuya a k'u n'u kungo to ɲɔgɔn na a kana na foyi de kɛ a kana ta sara a kɔni n'a muɲu a ka sabali dɔrɔn ne bɛ se k'o de fɔ a ye. n'i ye ɲininka e bolo ko sabali de bɛ fɛn bɛɛ dilan e bɛ ka ɲinɛ a bɛ n'a fɔ e ma kuma in faamuya koyi e ko i ma di o bannen don a la maa si tɛ sɔn k'a ka dumuni kɛ k'a sɔrɔ ala b'a dɔn kira b'a dɔn a ma fɛn kɛ maa si la. ne ka kuma in faamuya koyi ne y'a faamuya nka sabali de bɛ ko bɛɛ dilan jɔnni mana kɛ cogo o cogo la i ka sabali sabali de bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la n'u sɛgɛnna u b'a dabila o. ok problème t'a la n y'a faamuya. hakili la o ɲininkali damadɔni de tun bɛ n bolo ka a tɛnku la. ok o diyara n ye. n y'a faamuya. ok e yɛrɛ sani e tun y'i déplacé ka bɔ fo so ka na yan nɔ i tun bɛ n wele dɔrɔn n tun bɛ t'i sɔrɔ yen nɔ. non o tɛ b'a la o tɛ b'a la donc o la est ce que ne tɛ siran ɲinɛ. i bɛna siran ɲinɛ. ok n y'a mɛn i bɛ n ka foli fɔ dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ ye. o bɛɛ b'a mɛn. k'an bɛn o la. Ara, ne ye ne y'i furu muso ko diya tɛ min bɔra ka kɛ ne la waati laban in na a ma dogo mɔgɔ si la ni kun ye se kɛ ne yɛrɛ ne kun tɛ muso furu nin waati in na nka mɔgɔw ka kuma de cayara ma o de kama n y'i furu a ka di ne ka to ne kumakan kɔ ne ko i ka dan yɔrɔ min na i ka dan yen nɔ wa an ka du in kɔnɔ yan nɔ kansinaya kɛlɛ de bɛ yan nɔ n tɛ fɛ k'i da ye kɛlɛ la wa n tɛ fɛ k'i da ye kuma la kuma masɛrɛ la wa a ka di ne ka ne bangebagaw minɛ i n'a fɔ i yɛrɛ bangebagaw i ka ne fa bonya i n'a fɔ i b'i fa bonya cogoya min na wa i ka ne ba minɛ i n'a fɔ i b'i yɛrɛ ba minɛ cogoya min na i ka ne balimaw k'i yɛrɛ balimaw ye fɛnɛ ne tɛ fɛ k'i da ye manamana kɛlɛ foyi la yanni muso ka furu a bɛ to cɛ kumakan kɔ wa ni cɛ ko k'a ka dan yɔrɔ min na a bɛ dan yen nɔ nka muso dɔw bɛ yen n'u furu ka n'i ka du kɔnɔ u b'u yɛrɛ kɛ waraba de ko f'u k'i ka du tigɛya ta a ka di ne ye ka sabali i ka s'i dusu la dusubaya tɛ foyi de dilan mɔgɔ min yɛrɛ kɛ ladɔnma ye o tigilamɔgɔ de bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ nka mɔgɔ min yɛrɛ kɛ kɛkumani walayi de ladɔnma ye jama la ne tɛ fɛ k'i da ye kɛlɛ foyi la wa filɛbaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye mɔgɔ bɛ sigilen don k'e layɛ sisan nɔ i mana ɲuman kɛ o i mana juguman kɛ o bɛɛ bɛ k'e lajɛ de ne bɛ fɛ ka layidu kelen ta ne k'i t'i da don foyi la du in kɔnɔ yan nɔ n'a ma kɛ ne yɛrɛ ka yamaruya ye. Tɔnɔ i ye kuma min fɔ a diyara n ye wa a bɛnna n ma n bɛna kuma min fɔ ni donn'i gasi la i ka yafa n ma ne natɔ ne bangebagaw ye ne lasigi ka kuma min fɔ ne o bɛ ne kɔnɔ muso i ka garizigɛ fɔlɔ du kɔnɔ o y'i faso ye mɛ i bɛna laban du min kɔnɔ o y'i cɛlasigiyɔrɔ ye ne tɛna n sen don manamanakan foyi de la nin so in kɔnɔ yan wa ni ne ma fara mɔgɔ kan ka du in dilan ne tɛna fara mɔgɔ kan ka du in farabaga ye sani ne ka furu kare kɔnɔ teri kun tɛ ne la yɛrɛ jango k'a fɔ ko i bɛna fɔ ko nin ye ne ni mɔgɔ jɔlen ye kɛlɛ la i ka kuma kɔnɔna na i ko ko n janto i bangebagaw la e fa bɛ i n'a fɔ ne fa don wa e ba ne kan k'a minɛ ka kɛ ko min bari ne tɛna don i gasi foyi la nin ko in na wa ne tɛna b'i jigi kɔnɔ fana. Ara, i ka nin kuma in diyara n'i sera ka to n kumakan kɔ a bɛ diya n ye kosɛbɛ muso bɛ i n'a fɔ nɔɔzi wa muso yɛlɛma bolo ka ca
muso furu waati bɛ don jogo min o t'a jogo ye a bɛ dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ de la kelen kelen o la a bɛ sɔrɔ k'a jogo yɛlɛma nka n'i sera ka to nin cogoya in na a bɛ diya ne ye kosɛbɛ wa a bɛ n jigin dugu fɛnɛ. Ɲɛmunu mɔgɔ la sa. Mais ne ko tɛ se k'i sigi a fɔra ɲuman kɛ dɛ wa. Ɲɛmunu jalen la mun na. Hali ne ye npogotigiw jɔ i la dɛ. Satu. Action. Jangan dibuat sedikit sa. Wala yen fanfɛla in m'a f'i ye o don ko digidigi a ye lafiya min lase ne fari ma Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Kuma ye sisan i sen bɛ ka nugu. Walahi. Minnu ye terekeli da i sen kan. E yɛrɛ m'a jate minɛ. Walahi. Mais kuma dɔ cɛ bɛ ɲin'u yɛrɛ kɔ don. E b'a dɔn cɛ ka koli ka teli kan k'i sigi k'a b'a sen tereke n'a muso ma ɲɛ o ma. A b'o tan sɔrɔ. Cɛ n'a ma nɔgɔ. Ko cɛ bɛ filɛ n'a muso de ni cɛ sen wulen dɔ dɔrɔn u bɛ se k'a fɔ karisa muso ka hakili b'a cɛ la dɛ nka dɔw sen bɛ pɛrɛn i bɛ duuru ta k'a don a kɔnɔ. Cɛ don dɛ kana to ka fama ni ma dɛ. Hali wulada ne bɛ tila k'a ko kɔgɔjini kalama na ka tila k'i sen digidigi tuguni. Nin kɛ i bɛ ka nin min kɛ tan walahi nin bɛ ka taa fo hakili la de. Yɔrɔ walahi buwasi. Ne ko. Ne yɛrɛ hakili bɔla o an buramuso donna du kɔnɔ kabini o don fo sisan e ma foyi fɔ ne ye i ye min jateminɛ a la. An buramuso jumɛn y'o ye? I fana ka sabali sa buramuso fila donna du kɔnɔ yan. Dara muso ma don wa? Buwasi i ma kumakan jugu tɛ dɛ n'i ye kuma min f'i ye i ka kɔrɔ. Hali sisan ne b'o kelen ne kan i b'a dɔn ni e kama kun tɛ ne kun tɛ sen don nin ko in na i bonya de kama n ye n da don ko in na dɔɔnin sinon n'o tɛ n kun t'a kɛ dɛ. Ne bɛ min f'i ye e ka sabali i ka dusu in bila denmisɛnninw mana kɛ ɲɔgɔn kan du kɔnɔ an minnu ye mɔgɔkɔrɔbaw ye fo an de ka t'u kɛrɛfɛ k'u lajɛ ka to ka hakili ɲuman d'u ma e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ba golo wɔrɔlen ka bɔ a la o tɛ golo in bɔ baya la dɛ. Ko o ko mana kɛ nin ko in na a tɛ taa k'e tɔgɔ da a tɛ taa ka Danbele tɔgɔ da i n'a fɔ a tɛ taa ka ne yɛrɛ tɔgɔ da cogo min na. O bɛ ko min na e k'i dusu da. O n'a ta o ta kɛ ni den minnu m'i dɔn kɛ i b'olu ye k'u to yen n'u ka ko ye ne ka ko kun tɛ yan nin furuko in kun bɛ kɛ walahi ne kun tɛ sen nɔ a la. Komi Ala de farala dara kan dɔrɔn e de denmuso in ɲini ka na n'a ye sinon a b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ ne yɛrɛ kun taara i don dɔ kɔrɔ ka na ne kun tɛ sen don a la o a b'o dɔn ne ma bɔ bi ne bɔ tɛ ne bi ne. Ne kɔni b'i deli de i ka sabali an ka fara denmisɛnnin ninnu kan an ka fara denmisɛnnin ninnu kan ka se k'o ka ko dilan an de ye masaw ye ninnu ye denw de ye dɛ. N'a ma ninnu bila ka taa sira ɲuman fɛn fɛn kan o tɛ se k'a dɔw yɛrɛ ye dɛ o kama dusubaya in a ka di ne ye i k'a jɔ an ka jɛ an ka denmisɛnnin ninnu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. N y'a mɛn n ye ko ten n bɛ n'a k'i tɛ tile 2 in na n bɛ na n ci bila ka denmuso in lajɛ i y'a mɛn. N'i y'o kɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ. N'u bɔr'o la kɔfɛ n b'a ɲɛf'i ɲɛna. Baasi tɛ e bɛ to ka banni de ma o. N'o tɛ ni e ni ne bɛnna du kɔnɔ ka fara denmisɛnnin ninnu kan walahi a ka ca Ala fɛ an bɛ laɲini fɛn fɛn kɔ denmisɛnnin ninnu na o b'o sɔrɔ. Buwasi ne kɔni b'a dɔn sa fɛn mun ka ɲi anw ma ne b'a dɔn o de ka di e ye. Wala. N'Ala sɔnn'a ma du in bɛ k'i sago. N'Ala tala ka diya ye awɔ wala i sera yɔrɔ min ma yen yɛrɛ de n'o karo jɔsilen dɛ o ɲinɛna ka ji jɔsi ka bɔ a kan ne de peresi kojugu bɔla n ko n bɛ taa dugu kɔnɔ dɛ ka na n tɛnɛn dɔrɔn o la ka n bɔ ka. Subhanallah Buwasi. Walayi so ne dɔrɔn sen bɛ e mugu. I b'a dɔn ko ne yɛrɛ de kun ye ji bɔn karo kan. I y'a ye dɛ i ka to k'o jateminɛ. Ayi n bɛ nin sari ye n'u ka di ye dɔrɔn e k'o fɔ. Walahi muso ɲuman sɔrɔ ye damu ye koyi. Ne tɛ fɛ ka changer a ka di ne ka to nin cogoya la tan tɔ. Yɔrɔ caman a bɛ na ni hakilina caman ye
i ka si dusu la don min ka gɛlɛn ma kosɛbɛ yɛrɛ o ne ba ta fanfɛla ye ne ba ka bon ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a ka di i ka sabali delili yɛrɛ don i ka n ba kɛ i n'a fɔ i woloba furu tɛ jɔnmaya ye nka n'i sabali cɛ o i b'i sago sɔrɔ. Ne yɛ kuma bɛɛ lajɛlen ɲɛna i y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan ne tɛna don i gasi la nin ko in na i bangebagaw b'a fɔ ne bangebagaw de ne tɛna kɛ sababu ye ka danga san k'a kɛ e kan ni ne ye danga san ka kɛ e kan ni ma danga san ka kɛ mɔgɔ kan ne ye danga san ka kɛ n furucɛ de kan nin ko in kɔnɔna na ne somɔgɔw ye kuma min fɛ yen ani ka nin ladilikan ne bɛna o fila de minɛ ka baara kɛ ni o ye. Diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ i ko ka di n ye kojugu. Kɔnɔ i yɛrɛ ko ka di ne ye kojugu. Ala ka den barikamaw kɛ. Amina yarabi Ala ka dugawu minɛ. Mburange. Naam. E tun ye wele n nana i ka wele lamɛn. N buramuso baasi tɛ. Nin waati laban in na mankan minnu bɛ du kɔnɔna na ne y'i wele o de kama an ka se ka ɲɔgɔn faamu. N buramuso muso tɔgɔ ye muɲu ni sabali de. Muso kan k'i muɲu de ani ka sabali. I nana o kama wa a ka ca Ala fɛ n'i sɔnna o muɲu ni sabali ma i bɛ hɛrɛ sɔrɔ o la. N'o tɛ nin waati laban in na du kɔnɔna in kalaya la dɛ. Ko kabini junior ka muso filanan ko kuma yɛrɛ fɔla ka ban du kɔnɔna in ma lafiya y'a ɲɛna. Kuma bɛɛ mankan kuma bɛɛ mankan o man ɲi dɛ. I yɛrɛ k'a jateminɛ i ka sabali i k'i tigɛ da i dusu la. Wallahi sabali kɔrɔ ka di n buramuso n'i sɔnna sabali ma i b'a tɔnɔ dun wallahi o kɔni de ka di ne ye. Mburange n'i ka kuma faamu nka ne ye dɔ kɛ sabali la du in kɔnɔ yan dɛ ni sabali tɛ fila ye ne ye kelen kɛ nin du in kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen dara ne kan ne mijo y'a kun sani jɔri ka ne ta ka na ne du in kɔnɔ yan a ne bɛnna fɛn dɔ de kan ne y'a fɔ jɔri ɲɛna n ko ne tɛ duba kɔnɔ sigi fɛ a ko n ma k'a y'a mɛn ko n tɛ to duba kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ni jɔri nana ne furu ka na ne ladon duba kɔnɔna la k'a tɛ ne labɔ yan fiyewu ka tila tuguni k'a fɔ k'a bɛ muso filanan furu ka na fara ne kan nin du in kɔnɔ yan o tɛ se ka kɛ sa o tɛ se ka kɛ o fa ne ye min f'a ɲɛna dɛ f'a k'o de kɛ n'a m'o kɛ walahi muso filanan kɔni a tɛ don yan ne bɛ ko sugu bɛɛ kɛ pour que ka jɔri ka muso filanan bali parce que ani ne bɛnna fɛn dɔ de kan. Ne y'i faamu tiɲɛ don ni maa y'a dalakan d'i ma ka layidu ta i ye k'a bɛ ko dɔ bɔ a sira fɛ n'a m'a kɛ o bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ nka halisa ne bɛ deli e ka kɛ sabalibaga ye silamɛya yɛrɛ ko cɛ bɛ se ka muso ta fo 4 nka i k'i jija i ka tile musow ni ɲɔgɔn cɛ. Ça va? Ça va pas. Ça va pas. Eh, itiga karamantia kuntala bonega. Yaro ne isra la iga karamantia la. Tianta. Nemnge. Ye munge ba don. Ibi ga fem kololo. Ne bora be kalama. Ko jazo be fuga dani wora o fe no. Ha? Iya me ga teme bega. Walla ni jazo no tira la. Shuake. Ni jazo ta. Shube ge sawai. Mi faga. Ka tila ka jazo faga ka tila ka n yɛrɛ faga
ni ma kɛ i ka fuma tuna mɔgɔ den idi la ngana sei sumala ba jo fana information de ma wallahi tigi ma tiɲɛ fi jesu tiga nan wuran fe ne e kon boro ko ne bere fe e bi ta mɔgɔ lamɛ ten to e ne be o mala dalen tene la sumala ba e dalen tene na i tele ka kuma la i tilala ne kɔni ne ye mun fɔ ɲɛna ne bɛ n dalakan in ne kan et puis woloko in ni a ma jɔ e bɛ kɛ su ye soit ne bɛ kɛ su ye soit jajo bɛ kɛ su ye mɔgɔw f'i ye ka dun tunu o bɛ ko min na n'i kɔni kun y'a dan ne ma i kana na ko in kɛ ni kɛlɛ ye fiyewu n'a ma ɲɛ ko bɛ nin cogoya la joueur ye ne den de ye o i kana kuma ɲɛfɔ ne ye ne ka kuma joueur fɛ o la ko kan ka tɛmɛ sira min fɛ a m'a tɛmɛ o fɛ nka ne m'a kɛ tan n'i ko i b'a kɛ n'i yɛrɛ ka hakilina ye a laban bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ k'a d'a kan e dusu bɛna bɔ ale yɛrɛ dusu bɛ bɔ denmisɛnninw yɛrɛ dama ka ko ni maakɔrɔbaw dama don a la a laban bɛ kɛ tiɲɛni ye dɛ o kama ne bɛ deli halisa i ka sabali i ka segin i kɔ dɔɔni ni ala fana sɔnn'a ma ne bɛ junior wele ka kuma a fɛ cogo min na ko in bɛ se ka faamuya n'i kɔni y'o kɛ o bɛ diya ne ye sani nin ko in ka daminɛ ne kumara mɔgɔkɔrɔba caman fɛ du in kɔnɔ yan nɔ dɛ wa bɛɛ ye nin ko in kɛtɔla ye n'i y'aw yɛrɛ ɲininka aw hakili la ko ne bɛ ka kɛlɛ kɛ muso filanan ko de la n'a ye joueur ja k'a ta fo 10 ne ka sira foyi t'o la n'i y'a ye a bɛ k'a ta se de b'a ye kɛ nka en tant que ne bɛnna min kan n'a m'o de ɲɛnabɔ foyi wɛrɛ tɛ furu kana fara ne kan wallahi n'a y'o kɔrɔbɔ du in a tɛ kɛ jahanama ye bilen ni a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ mun ka jugu ni jahanama ye astafurla a fɔ astafurla he hɔrɔmuso ɲuman si tɛ nin ŋaniya n'i ka du ye dɛ astafurla fɔ nin kuma in na kana sɔn fiyewu ka to ka nin kuma ninnu b'i da ninnu man ɲi abada ni ko sera nin hakɛyaw ma an bɛ hakilinaw de fara ɲɔgɔn kan ka se ka solution dɔ ɲini a la nka n'an tola ka kuma jugu fɔ a tɛ ɲɛ dɛ ne kɔni b'i deli i ka to ne kɔ i ka ko in to ne ma ni ala sɔnn'a ma ne bɛ junior wele ka kuma junior fɛ ko kan ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten nka i bɛ ka kuma min fɔ n'u ma ɲi dɛ kana sɔn n'u fɔli ma. n bɔra ɲɛ dɛ a fɔra k'an ka kɛ hakilinata de o de fɔra donc n'a fɔra ko ka kɛ hakilinata ye kɛ min ka di ne ye ne b'o de kɛ joueur tɛna na mɔgɔ si ka kuma lamɛn bi ma mɔgɔw bila ka kuma joueur fɛ koyi joueur tɛna mɔgɔ si de ka kuma lamɛn donc a ka di ne ye cogoya min na ne b'a kɛ ten tɔ de muso filanan in ta a tɛ furu ka na ladon bi a tɛ furu ka ladon sini en tant que ne bɛ nin du in kɔnɔ yan walahi a tɛ furu ka ladon ne kɔni nin ye ne ka kuma laban de bidenw o de y'a to n'u ladila a kana taa musow t'a kun fɛ a kana t'u t'a kun fɛ u tɛ sɔn u tɛ an maakɔrɔbaw lamɛn fiyewu o hakili la an bɛ ka min f'u ɲɛna dɛ ko an bɛ ka don n'u ka hɛrɛw cɛ de ka taa sɔrɔ an bɛ min fɔ walahi u mana munumunu togo togo u bɛ tila ka taa bɛn o kelen in de ma a bɔn nin lajɛ dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma. junior ka muso ko de ni bɛ fɛ i ka fara Musa kan aw ka junior ka muso in na sinon muso ko in bɛ ka taa cogoya min na junior bolo a laban bɛ kɛ fa y'a la dɛ ne kumana Musa fɛ ka Musa tɛ k'a to ne ta la ne dun b'a dɔn ni e n'a ye sigira ka kuma a ka ca Ala fɛ a bɛ ɲɔgɔn fa. Nene anw da t'a la bi wa an da t'a la sini. Dara e fɛnɛ. Awɔ. Dara o man ka bɔ e da dɛ.
ne bulu ngi mina ke hakili mai ka musala sigi pour que junior muso be se kala be e fene be no kuma fone ya ni mɔgɔ yɛrɛ kɛ cogoya min na i bɛ minɛ ten tɔɔrɔ junior man dɔn a kɔrɔ ye o wa junior y'a bila a kunna k'a kelen bɛ se k'a ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ fɛn min bɛ an ma min fɔ junior Mijo ko in bɛ cogoya min na du kɔnɔ yan a dogolen tɛ mɔgɔ si la Mijo m'a to maa la a m'a to tɔnɔ sirigi la kuma tɛ Musa ma ne yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ fa de b'an na an bɛ tugu ale ka idée ɲɔgɔn fɛ yan an tɛ muso min sugu dɔn an bɛ se k'o furu ka don du kɔnɔ cogo di a bɛ tugu an de kɔ wa n'a y'a bila yɔrɔ min na a bɛ taa yen n'a tɛ sɔn o ma a ka d'a ye cogo o cogo a b'a kɛ ten wa musoko in tɛ kɛ fɛnɛ. Dara aw bɛ ka ko in ta ni dusu ni bolo taara ka dan kɛ o n'a ma ɲɛ ko junior ko k'a bɛ taga ni woro ye aw de balima ma ye aw kana to balimaya fɛnɛ kɛ cogo suguya dɔ la o fɛnɛ cɛ man ɲi dɛ e bɛ k'a kɛ ni dusu ye Dara Musa bɛ k'a kɛ ni dusu ye wa siri yɛrɛ kɔni san kuma yɛrɛ tɛ se ka k'o yɛrɛ fɛ bi a ko la ni aw y'o kɛ junior fɛnɛ mana dimi ka fara o kan a laban bɛ kɛ balimaya fara ye dɛ ni dun tɛ fɛ o ka kɛ. Nɛnɛ mɔgɔ kelen k'a fɔ i jogo man ɲi mɔgɔ fila k'a fɔ i jogo man ɲi i b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'i la min man ɲi sinon bɛɛ tɛ mɔgɔ juguya minɛ du kɔnɔ ne m'a fɔ musoko in tɛ kɛ koyi junior bɛ tugu an ka hakilina de kɔ i y'a faamu wa ale ka tɔnɔ sigi k'i kɛlɛ ka ne kɛlɛ ka tila ka Musa yɛrɛ kɛlɛ fɛnɛ o tuma ale ye don jumɛn den ye. A tɛ k'aw kɛlɛ sa i b'a dɔn ni fɛn min bɛ mɔgɔ kunna wagati min na kɛ hali n'i y'a fɔ an ɲɛna ko ye nkalon de ye a b'i kɛlɛ o de la mais e yɛrɛ ɲɛ bɛ junior la junior t'o mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka junior bila nin na a bɛɛ ye Mijo bɛ ka min da mɔgɔw ka du kɔnɔ e ɲɛ t'a la. Voilà i ka o kuma diyara n ye o Mijo jɔn nana ni Mijo ye du in kɔnɔ yan nɔ ale ye junior tɛ yan muso filanan jɔn de bɛna nana ye du kɔnɔ yan nɔ ale kelen tɛ yan an tɛ se ka sɔn o ma o an tɛ muso min jogo dɔn walahi bilahi a tɛ don du in kɔnɔ yan nɔ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni mɔgɔ y'a kɔrɔbɔ k'a fɔ i bɛ don ni muso filanan ye du kɔnɔ walahi du in bɛ ci so an bɛ du in tila yan nɔ. E ka du in ci ayi Dara du in ci ko kuma man ka bɔ e da yɛlɛ wala ne jiginna e la dɛ ne yɛrɛ bolo e bɛna fara ne kan mais e bɛ ka du ci ko kuma min ta ka bila la o y'a seri ko wɛrɛ ma munna aw tɛ junior lasigi Musa yɛrɛ kana na junior lasigi sa Dara junior wele ka lasigi e de y'a dɔn a kɔrɔ e y'a kɔrɔ ye cogoya min na Musa y'a kɔrɔ ten mais Musa tɛ ka ne faamu ne bɛ fɛ e ka junior lasigi Ala ni kira kama i kana hakili yira ɲɔgɔn na tugun. Nɛnɛ ne hakili la e bɛna kuma in faamu i y'an balimamuso ye an tɛ se ka kuma jugu f'i ma wa an tɛ se ka fɛn mun i t'a la muso in mana na dugu kɔnɔ a degun fɔlɔ an de ta don du kɔnɔ yan nɔ a tɛ se e ma e b'i ka cɛlasigi la e dan ye dɔrɔn k'a mɛn junior n'a muso bɛ ɲɔgɔn na soit ni Dara bɛ ɲɔgɔn na soit ni karisa bɛ ɲɔgɔn na e ta i bɛ na ladili de la n'a ma sɔn e ta ma e bɛ taa anw de kungo don du kɔnɔ yan nɔ. Ko t'an ka ladili sa. Ne y'a f'i ye cogoya min na a ka di n ye i k'a to ten tɔ n tɛ fɛ ka kuma jugu f'i ma n'a y'a sɔrɔ e nakun ye nakun wɛrɛ ye o ɲɛnabɔ i ka taa i y'a faamu. Donc e tɛ ne dɛmɛ. ni ne kɛtɔ k'i dɛmɛ condition kelen fo ni bɛ fara an kan ka hakilina ɲuman don junior la sinon an m'an kumakan kan. Ayiwa n'a b'o cogo la ne y'a faamu aw ka hakilina in bɛɛ a n'a bɛɛ faamu sisan ne bɛ sira ɲini. Sira b'i bolo. Aish. O tɛ se ka kɛ o. Fo k'i ka miliyɔn bila de. Ne ka muso kelen min fɛ n ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ. Muso kelen min fana kɛra ne fɛ ni ka kanu na.
ko k'a fɔ ne ka jogo bila ne ka dɛsɛ k'o bila ɲɛ to ye tuguni kuma tɛ da k'o baro wɔ mais nin bɛɛ la Tilimɛ fɛnɛ bɛ mun fɔ ne ma ko ni ne ye million bila k'ale bɛ ne faga cɛden kunkolo ye filenkolon de n'a cira yɔrɔ min na a kan ka ci yen de il faut que ne ka ko dɔ kɛ ka million bila k'an muso furu k'an yɛrɛ ta ka bɔ nin million in kɔnɔ a fɔra cogo min na a bɛ kɛ ten